Ambalma wani yangma bi kibara mambulo kala sama ode ko Arazbach ni ale ka kiri kura wɛrɛ dayɛlɛ la ntɛnɛndon tribunal la o kiri kɔni a bɔra ma k'a bila kalo wɛrɛ la o kalo in ye novembre kalo de k'a da kan ko o waati de la kɔni ko a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ juge kɔni ye o de yira hakilina jiginna ni kiri kura in kɔni bɛ Arazbach ale ni Blaise Sangare de ɲɔgɔn cɛ Blaise Sangare de ye plainte déposé a ka ɲɛfɔliw la kɔni a y'a yira k'a fɔ kɔni ko Arazbach ka émission kɔrɔlen dɔw la radio la ko a kɔni ye nkalon tigɛ ka da ale la hakilina jiginna hali bi Blaise Sangare ye politiki mɔgɔ de ye malien politiki mɔgɔ de nka a bɛ baara kɛ IBK fɛ yen ni a y'o ka kankɔrɔ sigi ye o tɛmɛnen kɔ an b'a yira a la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko mɛnna ka kɔrɔnfɛla an ka kɔrɔnfɛla la yen kɔni mɔgɔ fila kɔni su sɔrɔla yen o kɔni olu su sɔrɔla k'a sɔrɔ u kan kɔni tigɛlen don o kɔni olu tun mɔgɔ fila ninnu tun mɛnna u tun bɔsira u ka somɔgɔw la kabini jumadon kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko u yera sisan nka u kɔni su de yera siga kɔni kɛlen dɔ la k'a fɔ kɔni ko i n'a fɔ waati laban ninnu na ko tamasɛki siyaw yɛrɛ ni tun bɛ ɲɔgɔn na nin yɔrɔ kɔfɔlen in na ko kɔni ko o kɛlɛ ninnu kɔni kɔlɔlɔ kɔni ko nin bɛ se ka k'o ye nka hali bi a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ kɔni o ma dɔn kosɛbɛ k'a d'a kan ko mɔgɔ si ma sɔrɔ k'a fɔ kɔni ko u y'a ye ko mɔgɔ minnu ye nin ko in kɔni kɛ nka an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko tile fila laban ninnu na bɛnkan dɔ kɔni tun sɔrɔla tamasɛki siyaw ni ɲɔgɔn cɛ min na mɛnna kan yɔrɔ la min na u y'a fɔ kɔni ko u tɛ se ɲɔgɔn ma ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi a ni cɛ ka kulomajɔ la